Nangara babu bani tuji jani dugu matlade idarayo. Kamara nasiyo ani seziba. Wajidi nasiyo walibara. Awatira kamba wasinibara. Damele asigimeni ndakele naya okadayewa okadaye ekmana mena megoro di kinetigi lasima okaka niye moko wole ni ma fevu ye di fenduma okofe ka soro ka megoro de karamula mina shitana rajim kadada bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in amin talejina mustaqimana talifin karna kutuwa lefi wala dalemina Antre na hera la kan shi hera la. Bam sabe bismillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kashira ka fo masite fo Allah. Ne la sinite fo de do jengo ni Allah te. Alhamdulillah. Kan jawe ayin paka fa peu wallahi. Ikanga fo fo ni mo ya fo mi no mo fo bli. Kamara ayi kuma bɛ fɔ k'a ban mɛ n bɛ foli lase minnu nana minnu ma nana bɛɛ de kelen ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka wajulu dɔn ko de bɛ mɔgɔ ladi k'i bila ala sira kan an y'a dɔn Sefu Madani Ayidara de la Tani ko depuis 2005 o ye tiɲɛ 2006 ne baraji k'a den ne wolola yɛrɛ k'a mɔ ye Madani Ayidara dɔn ka baraji de y'a da la 86 inchallah kabini a ka kafe bɛ sigi acheti kɔnɔ anw de tun b'a ka dɛbɛ ramasser denmisɛnnin ka miliyɔn bɔ k'a d'a ma n'o ye magaji ye ne dagawuli teri dɔw ye denmisɛnninya kɔnɔ Kamara o b'a dɔn kojugu min na Bubakari Jalo ye mun kɛ su in na Madani ko la a tɛ bali na a bɛ kɛlɛ mun na ko ale ni a tɛ mɔgɔ bolo a bɛ Ala de bolo n'a y'an karamɔgɔ Sefu Madani Ayidara k'a taga sira k'o taama o gɛlɛya a bɛ se k'o de gɛlɛya ye sinon a bɛ laban ta la sinon a sisifana yɔrɔ bɛɛ fo ka datuguli bɔ a la mais a labanna o de ma wa fɛn min bɛ laban Ala ta ye ɲɛma jinɛtigi est-ce que ne de ye jinɛ dilan wa ayi ne de ye jinɛ dan yɛrɛ la wa ayi a bɛ kuranɛ kɔnɔ ne de y'a bila kuranɛ kɔnɔ wa ayi nin bɛ se ka kɛ Ala ka sewoya kɔ wa
wallahi wallahi bagan jɔn y'a dan ala de m'a dan wa mɛlɛkɛw jɔn y'a dan ala de m'a dan wa k'a fɔra ko mɛlɛkɛ ka ca ni hadamadenw ye mɔgɔ minnu bɛ yen a bɛ se k'a bolo da dɔw la k'u kɔnte kɛ jɔn bɛ se ka jinɛ kɔnte o bɛɛ ye ala ka sebaya dɔ ye a ye kuma dɔ fɔ k'a ban pewu kafiri bɛ jinɛ la cogoya min na silamɛ bɛ jinɛ la ten wa kafiri bɛ hadamaden na cogoya min na silamɛ bɛ hadamaden na ten ni kɛlɛ kɛra yɛrɛ de nin fɔra Madame Senouadra a y'a fɔ a ka wajilu dɔ kɔnɔ ko don dɔ bɛna se ko junɔgɔn bɛ bɔ ka taama jɔn de bɛ yen bi k'i ni tilenna bi k'i tɛ dɔn k'o fara kɛnɛ ma. Ne ka baara kɛ fɔlɔ ko ala tɔgɔ de tɛ. Wa ne yɛrɛ bɛ mun ɲini ala fɛ diɲɛ kɔnɔ o ye ka hinɛ hadamadenw la sɔn ne b'a dɔn n t'a ɲinɛ ka ban pewu wa ne b'o kalama dɛ depuis n y'an kuntigi ye kisi ni nɛɛma b'a ye siɲɛ 3 san 8 kɔnɔ ne y'a ye siɲɛ 3 an sira ka haya mun kalan ne ka gundo y'o de o de la ne ma deli ka mɔgɔ kalan mɔgɔ ma deli ka ne kalan boli tɛ boli la n'i y'a bila yan san a tɛ marché donso kɛnɛ tɛ yen ko n b'a fɔ mun kɛnɛ kan ne donso kɛnɛ ma sɔrɔ mun fɛ o bɛ ɲama in dɔ de ne ye ko dɔ de kɛ seliba ye k'a bɔ ko dɔ kɔnɔ a ko n'ala ma saya s'a ma fo ka taa sa a bɛ fɔli sigilen fo jeli o jeli ne fasa da a ye kelen de kɛ ne dogo k'an fasa da ou bien gɔnifɔla ne fɛ ko ne de y'a fɔ ko fasa da o tɛ yen se kɔni o kuma t'a la yɛrɛ karamɔgɔ min k'i fasa da n'i b'a da ne kama a to yen karamɔgɔ i bɔra télé la ne ɲɛ tɛ ko la dɛ a to yen Mali kɔnɔ yan bi o don kunɲɔgɔn tɛmɛna Faransi ye mɔgɔ bila ka na ko dɔnni kɔnɔ ka ko kɛ kɛnɛ kan ko ne de don ko puta ko ne don ɲɛtɛ ko la heure 3 an bɛ ka kuma n ka tɛna se ka nin bɛɛ lase parce que tɔw fɔlɔ de c'est pas vrai daminɛ ala ko ne ye mɔgɔ dɔ ye u b'a fɔ ko Kumanakɔso ye den sɔrɔ Abidjan a tubira kɔnɔ min na a nana den ɲini Numakɔrɔ Sise la 2014 ne y'a ye Kumanakɔso de to ji jukɔrɔ multimilliardaire de don ale de bɛ kɔgɔji fili kunsigi jɛma ye a ye seli wele kan mɛn a y'a réussir non tubabu yɛrɛ o fɔlɔ de ko foyi tɛ tiɲɛ mais tubabu yɛrɛ n'a bana dɔ ko Dieu donc mɔgɔ i sɔnna i ma sɔn ala de bɛ yen k'a yira k'a fɔ ne ye mɔgɔ min ye ni hadamaden bɛ silamɛya bɔ dusukun na k'a da kɛnɛma ka yala ne bɛ n ta bɔ ka yala ne bɔra ka taa Dubayi ne donna Dubayi don min na na min y'i to ne kan ko ne tɛ mɔgɔ gasi ko kira ka nɔrɔ bɛ na n'a a bɛ ɲɛ i da don kɔnɔbara la k'i da don kɔ la ni farafin kelen b'a gosi ne bɔra ka taa Dubayi hali a disa bɛ bɔ i bɛ samara bɔ ka tɛmɛ fɛn minnu kɔrɔ appareil tun tɛ ka ne ye manabolo da yɔrɔ o t'a ye aéroport la o t'a ye o ye ala ka sebaya dɔ ye bisimila ne ye fɛn bɛɛ ye bisimila la nin kɛnɛ in ka yan nɔ ne ye san lajɔ ni bisimila ye ba ko n k'a dabila ne ye école la 8e na ka taa namasa yala n ba ye ni ne ma ko dɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ kɔrɔ ko bɛɛ ye nkalon ye ne ye nin kɛnɛ in sigi bi k'an sigida mɔgɔw la jɛya pas sigida mɔgɔ ye ni sigɛrɛfɛ mɔgɔ ye parce que o petit yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ne b'o kalama hali salon n ye sigida kare kelen kɔnɔ ne ye complet 80 de nin complet 80 ka nin fils avril o bɛ sigida gɛlɛya kosɛbɛ mais mɔgɔ i bɛ fɛn fɛn kɛ wayi an karamɔgɔ y'a fɔ ko ka baya ta bɛɛ bɛ ka baya kunkurun kɛ ka tila k'a bila sinon i kɛra cogo o cogo i b'a dɔn i min yɛrɛ dan ala bɛ yen dalen don n'i tɔɔrɔla cogo o cogo i b'a fɔ ala o ye baya dɔ ye i sara tɛ ne bolo parce que i sera ka kan mun fɔ walayi lɛkisɛ de don fɛn bɛɛ taa fan bɛɛ ne y'a fɔ ko bolitobolo so b'a sɔrɔ dɔ ye n ka boli ta ka yira hali sini ne bɛ su n bɛ se
ye dobo shu de la régime kɔsɔn ne san 26 de kɛ n bɛ su bɛ seli mais yan'o cɛ ne san 2 kɛ n tɛ seli tɛ su mais san 2 kɔnɔ n bɛ seli ta parce que n b'a dɔn ala bɛ yen i bɛ su bɛ seli don na i b'a bila a bɛ mugu ci la u bɛ mugu kɛ ala de kama tiɲɛ yɛrɛ la o bɔra a diyara diɲɛ ko n'i y'a kɛ kafiri ko ye a bɛ kɛ kafiri ko y'i bolo n'i y'a kɛ silamɛ ko ye a bɛ kɛ silamɛ ko y'i bolo. diɲɛ mɔden de b'i kɔrɔ yan siga foyi t'a la. kan jɔn y'o fɔ k'o perepere-la tigɛ olu mamuso olu tun ye jinɛw de ye o ɲɔgɔn caman ne yɛrɛ y'o bɛɛ ye ne yɛrɛ y'a dɔw ye ne ye mɔgɔ ye an sigilen fa bɛ tunu n'an sigilen ye k'a tunu an yɛrɛ ma. mais ni si tɛ ala ta in bɔ wa fɛn bɛɛ bɛ laban ale de ma ne misiri hami min bɛ ne la bi ala kelen tɔgɔ de b'a dɔn o kun ye tɛ dɔwɛrɛ ye misiri yɛrɛ tɛ ka fa bilen misiri tɛ ka fa dɛ mais hali bi an b'a ɲini ka misiri jɔ pour que barika na ca ni misiri i y'a ye ne ye timinandiyara misiri la dɔwɛrɛ tɛ silamɛya taamasiyɛn de don sinon dɔwɛrɛ ne ye kɛlɛ jelibugu misiriba kelen ne ye kɛlɛ ye komi fɛn fɔ ma ye ko misiri wele ka mugu tɔrɔ cɛkɔrɔba ye misiri a du san mɔgɔ min b'a essayer ka misiri dɛmɛ c'est que i b'a ala de fɛ so de tɛ sɔn e ye siman tɔni 2 di hali kaburu don dugu tun tɛ yen ne de dugu 1000 di yen nɔ n'an dugutigi sara ka taa ma fɛn min ye tɔrɔ ni kɛnɛ sigira bi su in na o don jɛnɛja dɔ de kɛra su tun bɛ ka taa ne de kɔnɔ ne sigilen kasira n ma kasi su la dɛ ne kasira ta cogo la kanjɔlɔ kɛnɛ in sigi kun ye nin de ye Banbida a lase sutamoli de bi yan ma chauffeur sɔrɔ la kɔni sutamoli bi yan k'a di an ka misiri ma misiri b'an kɛrɛfɛ k'a fɔ ko Bakɔrɔbabugu ni Dugulakɔrɔ bɛ nin sutamoli kelen de n'a ni sutamoli ye su in na. Bismillah. A diɲɛ seere a n'a lahara seere kɛnɛ sigi kun wallahi ne kun b'a la o de sera sisan mun na